أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي ستجي على فما فوني على تنوك على ولي مندو كان سين على تخبر كما بي على كان كيش كبوش تنتظر o kofe ame soli chaya alakra muhammadu ka alaka nema nikiji de alaka na so mo bela jidenka o kofe ame an lajaba be fo malikono ani maliko ka fen fene solo no zikri prisila amba ina ala fe rabbi alaka here ani baski alako ka ani bela jili faso mali ani adafe jamana be alaka baski ani here ani nyata alako do mali ani jian jamana bela jilina alhamdulillah rabbil alamin ami wati mina jembe degre mina bi ambe ba don doni mbi jian kuna bi doni mbi jian ma kuna bi ambe nye bara ambe bado ora alhamdulillah anga bi emission konna la nya kanu bi ka faida kenlen di mauma ubisila minta ka baraka na flusoro ka soro umma wartamambo wala maka soro umma dipesi chamanke ubisila ala dili minke uyere ye ka soro bake ka here basoro yana nganda do emission amefe ko faida di mauma munga tiri bisika mi faida nunta ka ke san ninga soro bo ke san ambe an la jabaw fo mun so no ana borlo sira fon fanka anga fuli bi bela jeli amba ni ala fe ala ka hereke ani obey ani abalmake ani awdinga Sheikh Muhammad Kulubali do fo basegu ka wabo ko bangoni flabugula be ami fa faida min di mawma o ti faida janyi o ye qur'ane aya dodi nabi fa mako fabu hital lezi kafara babuita lozi kafara doni mindo jien lonimba be murni soma mingo ala ko mingo chente be adon fabuita lezi kafara abi mo bawnya abi soro nati abi relation nati abi ko nati aramadima ibe mo be ferere mina sansan ka soro tidiala naija erda tigima naija dova tigi afoko fabuita lezi kafara ola amifeka kuma fabuitaka yananga ndado fabuitala amina faida kayale mindi fabuitaka ni chemi seraka ke iba joro yirala ni muzu mi seraka ke iba joro yirala oti dore oyi ibi fabuita lezi kafara ba sabe shem muga ani sheki nasila wala mai ba sabe sebendena shem muga ani sheki iba sem papiola shem muga ani sheki afawlaba no ye fafla de be alela fabuhita lezi kafara afawlaba ebe fawi ni daele imo be jien na flo mina jien soro mina ibu dwa kono nga kanate me wake meka yani ka adam me wake melaka jigi imo be femina ko soro ibu dwa kono min la drabile no kanate me wake meka ikigo flo kake ishien flo kake kanate me wake meka no ye 500 million anwa jatela wakeme kanatem uka ibe jigi ojuguma bisika da wa bidru wala wa binani ibe sika adamine folo damine ula wala sa ni onyani bolo bisika aketuguni wala ba ketuguni finalement ba ke kasifo wakeme ma ofene gino bayi doni kono ishian fofo ka doni bara kanana ta ka foki bi jete bo jiga kono no te tasoro wala me ba soro nga bisika jaila namba ibe feka soro tilara akana jaila iba achunga suma ka berebe yerema wala iba directi o soro o ka atoko o ka dogo nga abitidia kana abi mogo dogla e après bisika senga ka tuguni wala ibi fabuita lezi ka faraba sabe ni semento una niya sabe nashila wala ma ya sabe papier la aberje kli niya a fon fami soro e dando ni serendelo ibi serendelo ni bla iposhi kono ni nashido ibi nashinde mu ila okuma na bina munke yani ga fabuita wurdi alil lakli jume ya kabiru mutaali lakli tamami fabuita la onga amina disra minka o lakli ya kabiru mutaali ibo wurdi shen biolon vla ani shen saba ibi saba ke kasoro ka shen biolon vla ke no borai
فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر فبهت الذي كفر ولا فبهت الذي كفر إبا ودي شيء كما أنتا أنكلي مما كان مالنا مسو أمي مغوبي جين سرولا سن كوراكي واسا كجين سرول نغويي كجين نفرول نغويي كجين سرول مو نغويي مبالنا كان مبالنا مسو نيمتا كابارا نيمينكي Arabi son Arabi do relation kono ebi jien soro ke mina niga barku ko gele neni taka bara Arabi do bara do kono ebi soro ke mina niga na furu ko gele wal magarje ko sumale mi bulu neni barake dali masabi son ka i son soro la ka heredima isiginteni soro mi fiu odi ni ka fo au berjidi faidala nimi ya ke mi fe ala e ka duwo kanyi okuma nima fenyi ala adon kibita soro e ka donnite wala ma iri masa ketugula note an yeru benin ke sangani wati mana menanti faga do geleman bawla okmana ni fayda min be na alla jarabino kosobe ibi soro ka kono o mawka soro dum tikilini na kelka soa ile nga sika famu a soro bina ka dame debi dum ni ba damine kile sama folo ka se kile tan kilema ibi soro yi o konnala abisaka na marchero siraka abisaka na wari yere bi taba bineka okumana abisaka ke fena do fena bisaki wule ka dima abisaka ke jurubi do fena la o ba me ka sara ala bisaka ta ado jayibo o fena la ni be ala wele do jabudi okumana ala kan be sabama no bora alhamdulillah ami fega kuma o fabuta yiradika anafulu bara munbe na bisaka ka ramadini ni bi do je soro baw kono ibi do je here baw kono minga boni ni bela jere manna kan ba muso emimbe kimada ala to fanshila wala ma mada ala dili fanshila wala ma ere keme ki sigi ki bolla singa ko ni kuma de yete kati mohonya ba fiye ko ikana isigi ki bolla singa ka foko ni kuma de yete ka bitimete wala ma kati mohonya kana okay bauka daka ala fama ira ya afanye aka alkone sanu kono ako likulli shay'in sababa ko jiye fe ni ba yenyela wala ma ibame wala ma ba miri sababu do bina nayi miri yere sababu dodi yeli yere sababu dodi meni yere fene sababu dodi jiyan ko abesirlendo sababu dila odila fara likulli shay'in sababa fatabihu sababa wala ma fatabi sababa anga tugu sababu ko okumana sababu la nyuma ala ko ke ambela jeli wala ekani sigi ki bolla singati ka foko dokera ni ko nuna ay kana senga kana saliya kana décourager bon muna moma be kaye fe soro jien kono anga ni jenjo sigin kono ya mamake wala mambam muso na fe on fega soro damine foroyi a fe on fega here soro na watu foroyi wi deku minke na jiradila anu bi here mina bi ibina ka fo bi here mina ore kuntala ka jan wi deku minke mo be ni ima décourager ka fo ne karamo so fla sabanani we durwe tanke ko me décourager ka dabla ebina karamo min fe o karamo yere minke min ba to ali kala karamo e bo donwa o yi fra daga min ko don minke e bo donwa o ala dili don minke ito don okmana kanaba ala wele mako beski ko ne boni karsani fi woni mo magla aish wuli kan yini har sisa ala bi son ala bi taboni ye kasabuka abo to la karamo yere min fina sinu gulo sanfe wira ba do pe oni ala che yani bi takke gulo kan masayi ka hero soala wi degu mun soro yu nyane mun soro wi janva mun soro wi ala dili mun ke na do kera ka do wi selaban ka sala ni shi dogo yauche wi ala dili mun ke na do kera sabe ka do wi wuldin tanya uche ka do ni moliya ko uche ka do ni fanga ko uche ala de bo dando okuma na ngala wili ibi ka ala wili mun ke ni dali masaw ka ba jabi la je dongodo odo ibi na ka fo ja ko halik mo do faraka okuma yana nga se bara ni yerema ami faka kuma kelen da mo chamba wole ko produit min be na bisaka jien be mo glanwa amma fo mawye ko an wa dani kono amma fo ko tientere na an ga dani kono an kala minke ka fo ko ni ala dali dodi wala man nashi do refle ko nashi miseka ma kene we me jien be glan a an mo o me ankara mo fe kada munka maoma benika dolido armadde do dolo ji do dolo fi do dolo tasmay do yere tay bokoy okman ala dali dobe ubita soro wala dali yere fene dolo tasmadi
ni maa min donnen ye ji ye ji ni tasuma bɛ taa ɲɔgɔn ye wa i bɛna ye k'a fɔ sisan ɲɔgɔn ye o tuma ni maa min bɛ yen n'o o donnen ye bɔgɔ ye e nana ala deli dɔw ma o donnen ye ji ye est-ce que u bɛ ɲɔgɔn ye wa o tuma na ala deli minnu bɛ ɲɔgɔn ye ka caya o de ye jumɛn ye karamɔgɔkɛ kiliyan nalen e ka kiliyan yɛrɛ ta k'a tɔgɔ ni a ba tɔgɔ ta k'a ka buruji gosi ka a ka dolo lajɛ k'a lajɛ ne bɛna ni ala deli min kɛ tiɲɛ don ne ko Fabinta n bɛna a baara bila sen kan nka ne bɛna ni ala deli min kɛ karisa den karisa ye est-ce que n'a kɛra a bɛ ɲɛ ale bolo walima a tɛ ɲɛ a bolo nin de ye fɔlɔ moriya tun bɛ nin de sanfɛ moriya tun bɛ nin sira de kan nka bi moriya bɛ fɛ ka bɔ o de kɔnɔ k'a fɔ ko produit kelen ko ka diɲɛ bɛɛ mago dilan diɲɛ bɛɛ kɔni bɛ se k'a ta yanni client minnu mago mana yala olu bɛ se k'a ta nka ani a b'u bɛɛ mago dilan a ma nɔgɔn o tuma na an bɛ fɛ ka min fɔ maaw ye dɔrɔn i mana teliya cogo o cogo dali fɛ i b'i sigi ka sɔrɔ k'i da o tuma na n'i nana karamɔgɔ fɛ yen ka ban a ma kɛ hali n'a sɔrɔ i ye anw ka nafolo baara dɔ mɛn walima an ka garijɛgɛ baara dɔ mɛn ko nin bɛ nin kɛ tan n'i nana ne Sheikh Mahamadu Kulibali fɛ ne ka faamu na ani ne ka dɔnni na ne b'a f'i ye i ye nin fayida min mɛn n fɛ walima i ye nin daga min mɛn a bɛ yen n'a ka di an bɛ se k'o d'i ma ni i bɛ to an yɛrɛw fɛnɛ kɔ ka i jolo ta k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ ni o daga in bɛ ɲa e bolo walasa an kana tɔgɔ tiɲɛ sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ ni o baara in bɛ jaabi i bolo yaasa an kana lagosi sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ ni o baara in ni a kɛra a fɔra cogo min na ni e dun y'a kɔnɔ nin de ye ala deli ye an ka karamɔgɔw bɛɛ bɛ nin de kan an ka lɔnniba sɛbɛn bɛɛ bɛ nin de kan k'a ye k'a fɔ ala deli ni maa nana ko ka ala deliya ye i b'a tigi ka buruji gosi ka ka turabuw da ka ka haramuw filɛ o tuma n'i y'a dolo ta fan ye a ka sɔrɔ bulo kelen bɛ fɛn min n'i y'o dɔn n'i y'o ta ka bɔ yen dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ Alahu Taala bɛ hɛrɛ dayɛlɛ a ye yɔrɔ bɛɛ a dɔw la a bɛ se ka kɛ i bɛ ka ala deli min fɔ o bɛ se k'a dɛmɛ i komi a dɔw la a bɛ se ka kɛ ala deli wɛrɛ bɛ se k'a dɛmɛ min tɛ e ka fɔlen ye o tuma na bi an b'o fɔ maaw ye u k'o faamu n'i ye mɔgɔ caman bɛ yen o b'a fɔ ko ne ye karamɔgɔso caman kɛ walima n ye nin fɛn caman ta k'a kɛ tan ko n ma n sago sɔrɔ a la n balimakɛ tiɲɛ ka kunna dɛ n balimamuso tiɲɛ ka kunna nka nin de ye tiɲɛ ye nin de ye tiɲɛ fɔli ye fɛn kelen tɛ se ka diɲɛ bɛɛ mago dilan misali la ala bɛ misali ta sukaro kan misali la sukaro fɛn de produit don a dilannen don k'a bila bɛɛ bɛ se k'a utiliser nka a ma ɲi bɛɛ ma maa min bɛ n'ala y'ale garijɛgɛ jabɛti la n'a ye sukaro don o kɛ a ka lafiya sɔrɔ a la a bɛ degun sɔrɔ a b'o cogo la kɔgɔ fana filɛ nin ye bɛɛ nafa kelen don nka maa min bɛ n'ala ye garijɛgɛ bana dɔ la n'o ye tension ye ni e nana kɔgɔ dun i n'a fɔ a tɛ minnu na k'olu b'a dun cogo min na e b'a dun ten n'ala ma jan kɛ dɔ bɛ pɛridi dɛ o tuma na ala deli fana b'o cogo de la ala deli dɔw bɛ yen nɔ a ti ɲa bɛɛ bolo ayi ka sɔrɔ a bɛ mɔgɔ ɲa dɛ nka a ti ɲa bɛɛ de bolo finalement yɛrɛ e b'a ta don min na 1000 se b'i ye k'a di karamɔgɔ yɛrɛ ma ka nasi in ta ka sɛbɛn in ta nka a talen kɔfɛ hali 1000 sɔrɔ bɛ se ka gɛlɛya i ma f'i ka sɛbɛn in de bɔ i bolo n tɛ a b'i garijɛgɛ siri a b'i ka ko bɛɛ lajɔ o tuma na ala deli fana bɛ nin cogo de la maaw k'a faamu an bɛ tiɲɛ de kan an bɛ ka adamadenw de dɛmɛ n'o tɛ ni an yɛrɛw don alihamudulilayi rabbil alamin nka ne ma ɲɛ n'i ye dɔnni sɔrɔ anw tile bɛnna waati min ma n'o ye réseaux sociaux tile ye ka kan i ka bɔ i ka adamadenw kunnafoni ne ye mɔgɔ caman bɛ ko la ko an bɛ ka nin kɛ an bɛ ka nin kɛ an tɛ ka fɛn y'a la nin bɛ se ka k'a sababu dɔ ye a ye nin yɔrɔ ninnu jateminɛ wa an b'a ye dɔnnibaw fɛnɛ fɛ minnu ko mana dɔn hali kuma ninnu na u k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ don dɔ an bɛ taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ nin kuma ninnu bɛ kɛ o tuma na u k'a lajɛ ka kiliyanw dɛmɛ kiliyan min bɛ se dɔnniba min ma ka na fɛn ta ka d'a ma k'o dilannen bɛ e bolo ten nafolo baara kama k'i b'o d'a ma ten ayi a ɲɛɲini fɔlɔ n'o bɛ se k'ale bɔ dingɛ kɔnɔ n'o tɛ se k'a bɔ tiɲɛ fɔ a ye tiɲɛ fɔ a ye kuleli hakka walaw kana mura tiɲɛ fɔ hali n'i bɛ sa walima tiɲɛ fɔ hali n'a ka kunna o tuma na ka ni a tɔgɔ ni kunnafoniya fitinin lase maaw ma u k'o faamu o kɔfɛ an bɛna don fabita kɔnɔ an bɛ fɛ ka fabita min bila sen kan ni maaw bɛ se ka a lajɛ ka a ta ka baara kɛ n'a ye ni ala sɔnna a ma ni a nafa ka bon kosɛbɛ o ye fabita bafinman baara de fabita bafinman o ye baara de ale bafinman in ale bɛ baara cogo di ni lajɛliw kɛlen kɔfɛ k'a fɔ ko a bɛ se ka e mago ɲɛ k'i kɛ fɛn ye o tuma na ba in bɛ ɲini ka haminaw d'a kan ka dugawu d'a kan ni karisa den karisa ka sɔrɔ n'a ka garijɛgɛ n'a ka masaya nali a bolo n'o kɛra ba in bɛ kantigɛ silamɛya ka kantigɛli cogo la ba in kunkolo ani ba in sen a n'a kɔfɛ sen fila o bɛ fara ɲɔgɔn kan k'olu sisi k'olu si bɔ a la walima k'olu jeni k'u si bɔ a la
o kumana bayin duskun ani ka fara kunkolo ni sen ninnu kan o bi fara ka ɲɔgɔn kan k'a di client ma ani nasiji ani sɛbɛnden a n'a wusula o bi di client ma o kumana e bɛ taa nasiji tilayɔrɔ fila tilayɔrɔ kelen i b'o ni ba kunkolo ni ba dusukun a n'a sen a n'a sen naani tobi i kelen de b'a dun i maa ti jɛ k'a dun ni kunkolo min tobi fɛnɛ jaba ti k'a la layi ti k'a la yani fɛn minnu bɛ yen n'olu ye fɛn ye minnu bɛ yen n'olu ye fɛn farimanw ye olu ti k'a la wa fɛn timan dɔw fɛnɛ bɛ yen mɔgɔw b'a kɛ n'a la ka caya an kana purudila gosi o fɛnɛ ti k'a la o kuma na n'i y'an wele an ka nɛgɛjuru siraw fɛ an bɛna o fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ f'i ɲɛna minnu ti kɛ nasi na walasa kana n'i ka dugawu jaabi sumaya o kuma ni kelen kunkolo in dun ani dusukun ni sen bɛɛ dun o kuma na a kolo minnu b'olu fara ɲɔgɔn kan ka t'o don sumaya ti ban yɔrɔ min na walima i bɛ taa fili baji kɔnɔ walima sumaya ti ban yɔrɔ min na walima i b'a don i ka du kɔnɔ o yɔrɔ sanuman dɔ la ne y'o kɛ sisan o kuma karamɔgɔ de b'i wele sisan a karisa ne ye nin baara bɛɛ k'a ban sɛbɛnden bɛ tu ni suruku golo ye ka suruku nun k'a la k'a tu ni suruku golo ye o kuma na nasiji tɔ kelen wusula min kan parfɛn min kan ka kɛ o la o bɛ fɔ i ye o bɛ kɛ a la i bɛ wusula in ni parfɛn e b'o mun e bɛ wusula wusu sɔgɔmada fɛ i bɛ t'i ka garijɛgɛ ɲɛyɔrɔ la karamɔgɔ bɛ sɔn ka don baara tɔ kɔnɔ sisan ni ne ye gindo ye sisan faburita baara min na bɛ fɛ k'a bila sen kan maaw ye ni ne y'a gindo ye ba dunnen kɔfɛ e fɛ ba sogo saratilen kɔfɛ e yɛrɛ ɲɛna walima e kɔfɛ o kumana ba in kunkolo ni a fɛn tɔw bɛɛ lajɛlen min fara ɲɔgɔn kan e kɛlen kɔfɛ k'a dun sisan n'i ka garijɛgɛ ko n'i ka nafolo sɔrɔ ye ko ninnu donnen kɔfɛ i ka du kɔnɔ walima sumaya la o kumana wusula in bɛ wusu e fɛ chaque matin sɔgɔma o sɔgɔma i bɛ nasiji in dɔɔni mun i ɲɛda la i farikolo la i tigɛ n'i ɲɛda la o kumana karamɔgɔ bɛ sɔrɔ ka don wuruji kɔnɔ sisan ka faburita wuruji e ye siɲɛ hakɛ dɔ de la ka ala deli faburita hakɛ dɔ de kɔnɔ a n'a adimu mun kosɔn e nana sɛbɛn min ni nasi min ta an bolo a bɛ se ka e dɛmɛ cogo di mun kosɔn e nana ala deli min kɛ ala deli bɛ se ka mɔgɔw ɲɛ i ye cogo di anw bɛ fɛ ka nin faburita in de bila sen kan diɲɛmaa ye nka an ye min fɔ kuma daminɛ an tɛ kuma k'an yɛrɛ minɛ ala kana o k'an na fiyewu an ye min fɔ kuma daminɛ o de ye jumɛn ye ni e mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ni e mago b'a la anw tɛ girin k'a d'i ma ten ko faburita don k'a bɛ diɲɛ bɛɛ mago dilan dɛ ayi an b'a lajɛ fɔlɔ di karisa min nana k'a bɛ fɛ ka faburita nasi in ta ka baara kɛ n'a ye est ce que n'a y'a kɛ a bɛ hɛrɛ sɔrɔ wa awɔ a bɛ hɛrɛ sɔrɔ o kuma na a filɛ de awɔ a bɛ hɛrɛ sɔrɔ nka fo ni n de bi ka a ka ko bloqué o kɛra sa o siritigɛlan de ye sa o walima siritigɛ safunɛ de ye sa o walima o kɛra ala deli nɔnniya wɛrɛ de ye sa mun bɛ se ka e dɛmɛ k'i bɔ dingɛ kɔnɔ o kuma na an bɛ sɔn ka taa o siraw fɛ ni jamukan de tun b'an bolo bi k'a lase bɛɛ lajɛlen ma yanni ni émission de tun b'an bolo bi k'a lase bɛɛ ma mɔgɔ minnu bɛ yen n'u kɔnɔ gan bɛ nafoloko baaraw la walima garijɛgɛko baaraw la an k'a dɔn k'a fɔ ko ala welew bɛ yen ala deliw bɛ yen ala tɔgɔw bɛ yen turabuw bɛ yen cɛbi sabaw bɛ yen an ka yiriw yɛrɛ yiri minnu bɛ n'ala y'a di an ma kungo kɔnɔnaw na soforokow na an k'a dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ dira an ma mɔgɔɲɛw de kosɔn ani mɔgɔ dilanw de kosɔn ani ka an bɔ degun ni kamanaganw de la o kuma na an kana ban an ka laadalafɛnw na an kana ban an ka ala deliw la an kana ban ala wele la an ka ala wele an ka sarakatiw bɔ o kɔfɛ an bɛ fɛ ka fayida min di k'a kun cɛ o de ye mangosi ye turabuden don dibi den don bɔgɔso den don banako den don o mangosi ale bɛ ci fila kelen n balimakɛ n balimamuso o min bɛ yen i ka ɲɛnamaya donna dibi la e y'a ɲini ka dɛsɛ i ka ɲɛnamaya ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ e ye ko sugu bɛɛ kɛ i ye boliboli sugu bɛɛ kɛ i n'a fɔ i mana ko o ko kɛ o de b'a tɔ juguya i mana ala wele fɛn o fɛn kɛ o de b'a tɔ juguya karamɔgɔ min kɔni ta ka di o min kɔni ta ka kunna o min kɔni ta ye dibara ye min kɔni ta ye jalaji o e ye nin bɛɛ dɔ kɛ sa i ye dugujanw kɛ i ye avion ta i ye mobiliw boli i ye ko sugu bɛɛ kɛ ça ne va pas n balimakɛ n balimamuso anw sigilen tɛ yan maa tromper kama ayi ala b'a dɔn anw sigilen tɛ yan k'a fɔ ko ka maa dɔ de namara k'a ka wari tiɲɛ ayi anw sigilen tɛ yan o kama kɛlɛ wa hasha anw sigikun ni émission in kɔnɔ depuis an bɔra Egypte jamana kan anw sigikun walama ni émission in kun an fɛ degun min maaw kan anw seko ye jumɛn a la tiɲɛ don
anw ka sɔrɔ ma an se k'a fɔ ka min maaw jɔ arana ka wari d'u ma nga alhamdulillahi rabbil alamin fɛn min bɛ ni ala y'o di an ma ni dɔ bɔli ala k'a di mɔgɔ dɔ ma n'a bɛ dɔ fara a kan n'o de ye dɔnni ye o tuma na anw bɛ se ka o kɛ a kɛra sa o fayida ye o a kɛra sa o ka dɔnni yɛrɛ baara maaw ye o a kɛra sa o maaw ka duwawu ye o anw seko ye min ye o la an b'o de kɛ wallahi nin émission in kan anw tɛ nin émission in tɔgɔ juguya n'o ye Zuki Plus ye an ye nin émission in daminɛ an ye gindo dɔw di karamɔgɔ wɛrɛw sɔrɔla minnu bɛ k'an lamɛn u ka kɔnɔna jɛlenya u ka dusukun jɛlenya u y'an wele karisa ye nin fayida min di tiɲɛ na e ye maa ye maa min bɛ fɛ ka maaw bɔ degun dɔ kɔnɔ nin fana bɛ ne bolo nin fara i ta kan nin fana bɛ ne bolo nin fara i ta kan ne yɛrɛ y'a kɛ n ka nin ko in na a kɛra quelque soit a kɛra muso dabali ye walama a kɛra siritigɛ ye anw ye nin dɔnni dɔw fana sɔrɔ mana min na an y'an kɔnɔ jɛya maaw ye réseau kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛw fana sɔrɔla k'an wele k'u kɔnɔ fana jɛya an ye o kumana adamadenya ye kɔnɔna jɛlenya di n'i jɛya mɔgɔw ye dali masa fana bɛ maa dɔw bila u k'u jɛya i ye bɛɛ t'a jɛya dɛ wa kan'i yɛrɛ sɛgɛn dɛ kan'i yɛrɛ fa dɛ diɲɛ ka girin maa kelen kungo ma du i yɛrɛ ka du jɔlen bannen a ka girin maa kelen kungo ma ne yɛrɛ ka b'a giriya i bolo nka ne yɛrɛ ka b'a nɔgɔya i bolo i b'a ye du bɛ a mara bɛ diya i bolo diɲɛ ka girin maa kelen ka hakilina ni maa kelen kungo tali ma o kuma na an bɛ fɛ ka min fɔ maaw ye ni maaw bɛ se k'a faamu an bɛna fayida min di ka fara ka émission kuncɛ ni o ye ni adamadenw y'a kɛ ala b'i sɔn i bɛ janfa min kɔnɔ i bɛ degun min kɔnɔ ala b'i sɔn i bɛ bɔ a kɔnɔ mɔgɔ min kɛra sababu ye k'i don degun in kɔnɔ i b'a tigi ye sogo la visa a t'i yɛlɛma an bɛna di mangosi kan ale ye bɔgɔso den de mangosi mana na a da turabu kɔnɔ yɔrɔ dɔw la a bɛ saya maana a bɛ saya kuma fɔ mangosi mana da turabu kɔnɔ yɔrɔ dɔw la a bɛ nafolofin kofɔ a bɛ mobili kofɔ o kuma na o mangosi an bɛ fɛ k'aw de di maaw ma ale ye adama sina de adama ye 1 2 ye o adama turulen a kun ka contraire la o de ye mangosi ye a y'a balimakɛ lamɛn n'o ye Sheikh Mohammed Kulibali mangosi ni bɛ burusi 1 ɲini a kɛra burusi couleur o couleur i ye jɛman sɔrɔ o i ye finman sɔrɔ o i ye bilenman sɔrɔ o i ye nɛrɛmuguma sɔrɔ o i bɛ burusi den kelen pe ɲini n'i ye burusi 1 ɲini i bɛ ka hami fɔ ala ye ala ne karisa den karisa ne de filɛ degun kɔnɔ n bɛ fɛ ala ye k'an bɔ degun kɔnɔ ni laada tɛ degun ye ala n garijɛgɛ jɔlen don ala n bɛ fɛ i ka n garijɛgɛ jɔra sababu min na n ka se k'a dɔn i k'an bɔ a kɔnɔ ala ni laada tɛ garijɛgɛ jɔ ye adamaden fɛn o fɛn bɛ ala fɛ ala y'o de fɔ kɔnɛ kɔnɔ wa ma min dabatin fil ardi ila ala llahi rizquha danfɛn o danfɛn bɛ dali masa bolo ni dugukolo in sanfɛ a bɛɛ n'a garijɛgɛ don kelen kelen wa ala kɛlen bɛ ka garijɛgɛ dɔ jɔ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ kan ka min sɔrɔ nka n'i y'a ye e tigi ta sɔrɔ fɛn dɔ de kɛlen don k'a bloqué n'i y'o bɔ yen dɔrɔn sɔrɔ bɛ na mana i ma kasi ala la i ka sɔrɔ ka mangosi ci turabu in kan i n'a fɔ a bɛ turabu la cogo min na 2 1 i b'i tɔgɔ ci ka jigin o kumana i bɛ sɔrɔ ka buji in ta ka qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ibo kala buji na shiya wolonvla kayini ala feni qul huwa allah bonyana barka yi dibi de be ka nyina mayala siyo sir de be ka nyina mayala ko taka de be ka nyina mayala ala ki débloquer ki bon ko taka ni sirim bela ibe buji mene ka sokono bajira ala la buji mene ka sofa limar la tugomina ala ka e dolo kɛ k'a yɛrɛ labɔ ala ka i dolo bɔ dingɛw kɔnɔ ala k'a bɔ janfanw na ala k'a bɔ sirigɛrɛw na ala ka i garijɛgɛ waga o cogo la n balimakɛ n balimamuso nin kɔrɔbɔ dɛ nka n'i b'a kɛ ka na yɛlɛminɛ wɛrɛ ka fara buji in kan i bɛ buji in kelen pe mɛnɛ k'a sigi i ka so kɔnɔ a kɛra i y'a sigi so seleke la o a kɛra i y'a sigi so cɛmancɛ la o
en tout cas, il veut bouger, il mène casse qui sort, il veut da bouger, il est naï. Ah, m'balmake, m'balmamso. Ni ni ke, ni den ni tien bana, ebo yebo don. Ni tien da tala fin, ebo yebo don. Tari m'enva moude, ibo linke, ni isogura mena, en wele doron. Wala ma yere ka sogo, la meika se don ba wala ma ka sogo en korofi ka sarkabo. No karaiba e dal masabi hera dailaye. Imaskin heremi ni mogo bana ka an la soro ni page ni kan ga ne soro binate mo de 72 40 59 75 62 87 75 63 mogo beni mogo bana ni ya an wele ni dola e mogo mana ke je famina ni ya fanyi an ti se ko bela o ngana mi se mi na ambo fi na mi ndo chinka ambo fi na mi se mi na ambo fi na mi ndo chinka ambo fi alaka mogotigi be mogo glan an balima mun bi tunga la Fransi, Espagne, États-Unis diɲɛ jamana wɛrɛw la alaka hɛrɛ kanu bɛɛ lajɛlen mun bi États-Unis jamanaw ka degun mun bi u kan ni u bi ka minɛliw kɛ alaka u bɔ alaka an balimaw bɔ minɛliw la ala k'u to u ka tungaw la u ka se ka baaraw kɛ ka sɔrɔbaw kɛ ni y'a ye u ye tunga minata degun dɔ tun bɛ faso in kɔnɔ u bɛ fɛ ka faso in lafiya yarabi ala k'an balimaw sɔn tunga la tunganajɛ cɛman n'a musoman ala ka bɛɛ kisi ala ka bɛɛ tanga ala ka bɛɛ lajɛlen sɔn min taara nafolo ɲini na ala ka nafolo nɔgɔya min taara kalan na ala ka kalan nɔgɔya min ta kun ye diɲɛ fɛn min ye yarabi ala ka bɛɛ dilan ala ka janfaw ni sirigɛlɛnw wuli ka bɔ an ni tunganajɛ bɛɛ lajɛlen kan an yɛrɛ minnu bɛ faso kɔnɔ yan yarabi ala ka hɛrɛ k'an ye an ma sigi ni hɛrɛ min ye ala k'an sɔn ala k'an sabati ala k'an sutura ala k'an laban ɲa ala k'an jurumuw yafa sanu ɲini na wala ka sanu caman di jama ɲini na wala ka jama caman di furu ɲini na wala ka furu nɔgɔya ekɔlidenw ala ka kalan nɔgɔya an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.